o tuma Comore ni Ghana kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ bi o tuma ni Comore ye Ghana gosi a bɛ kɛ tan ni Ghana ye Comore gosi a bɛ kɛ tan non ni Comore Ghana ye machinili kɛ o de ka d'an na ka sabu kɛ a bɛɛ bɛ kɛ 4 point ye o tɛ anw ka sira la dɛ Comore ni Ghana kan dɔ la n'i y'a ye anw ma an cɛsiri ka taa an sigi ko o dɔ la ɲɛɲini ayi an de man jɔ an jɔyɔrɔ la ni anw jɔra an jɔyɔrɔ la ni an y'an ka kuru wɔɔrɔ ta ka ban an fɛ yen nɔ mais ma bila an ka maa wɛrɛ ta jate n'a ye anw ye ka maa wɛrɛ ta jate anw de ma an jeni yɔrɔ fin Mali ourien Mali e walima foyi anw de ka ba Mali ba e walima gansan golo limana bɛɛ lajɛlen aw ni ɲantuma aw sigiyɔrɔ cogo la jeli Amadu Darame ne kun ka don ne ka yɛlɛ gɛlɛ kan bi foli ka tɔngo kulu bɛɛ lajɛlen na Mali dɔrɔnta kanuba ka foli tɛngo a bɛɛ lajɛlen na la vie Jɛgili info foot Mali Mali ourien ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn fɛn mun ye debi maa si ne teliya o de kan ka ni i dala teliya an ka denmisɛnw olu ye sebaya sɔrɔ bi 5 ani fufaraki contre Mexique ni i nana o bɔ a la an ka kɔrɔbalenw yɛrɛ fana ayiwa olu tun ye masaraka sɔrɔ kɛ ta la kun o ni Centrafrique donc o ndola a banna cogo min na a ma dogo diɲɛ jɔnsi la mais ni ndolan kɛra a ka kan anw fana ka bɔ ni ka hakilinaw di an ka yetaw la k'a fɔ an ka fɔtaw o de ye tiɲɛ ye diyagoya an kan to o ma dɛ hakilina jira jamanajɔ don bɛɛ lajɛlen k'i seko damajira kɛ an ka kunun donna ani Centrafrique ndola a banna 1 ani 1 na Hamadi bɛ ko dɔ kɛ dugudenw na a bɛ dugudenw dɔrɔn nka a ti wɛrɛ cɛkun bɔ o tuma na an ka filɛ an ka kow ta ni hakiliyan kow ta ni bonya ani karama kɔnɔ an ka baara kɛ ni o kɔnɔna ye ayiwa ne jeli Amadu n bɛ adressé bi n ka staff bɛɛ lajɛlen na Eric a n'a ka staff bɛɛ lajɛlen n bɛ adressé u bɛɛ lajɛlen ka fɔ ma ko félicitations ka sabu kɛ an ye fɛn min sɔrɔ kɛrɛfɛ ni bin de ye an ma gosi n bɛ n préciser ka na jɔ jɔnni kunna n bɛna jɔ Amari Tarawele kunna Tarawele ye Bagituma Mɔndi ye Tarawele n'o de ye anw ka jalatigi ye ni ale tigɛ fɔra dɔrɔn o tuma dɔrɔn bɛɛ lajɛlen kan k'a dɔn k'a fɔ n kan bɛ olu de ma n'a fɔra Amari Tarawele tɔgɔ fɔra dɔrɔn bɛɛ lajɛlen tɔgɔ fɔra maa 27 minnu tun bɛ kɛnɛ kan a bɛɛ lajɛlen b'a la wa ni Eric fana tɔgɔ fɔra staff bɛɛ lajɛlen tɔgɔ fɔra Amari Tarawele Amari kunu ayiwa aw tun bɛ dalontan na aw tun bɛ yen nka anw ma aw ye aw tun bɛ yen aw tun bɛ dalontan na nka anw ma aw ye k'a sababu kɛ mun ye an b'a aw dɔn ni mun ye an b'o waleya an bɛ jogo mun dɔn aw la an b'a jogo ye aw la mun de kɛra aw la mun de fɔra aw ma tari mun kelen de ye aw sɔrɔ nka bamananw bɛ kuma dɔ fɔ kuma kɔnɔ waati bɛɛ ko den bi ben a taba de bolo tiɲɛ don den bi ben a taba bolo den ben ko 2 ni 3 o tuma o laban dentigi a n'a fari faga a den dili i ma an ka kunun dɔ la mun ye anw sɔrɔ dɛ mun de kɛra n'a tari mun de fɔra anw ma je m'explique Mali bɛ yɔrɔ min bi bi na Mali bɛ yɔrɔ min bi bi na dɔrɔntan kunda anw ka équipe nationale a bɛ yɔrɔ min na bi bi na c'est bourré de talent denmisɛnw aw bɛɛ lajɛlen dɔlɔntana baw ye farajɛla aw bɛɛ lajɛlen dɔlɔntana baw ye ba Maliba kɔnɔ jamana in ka d'aw ye a kanu bɔ la wa aw b'aw seko damajira yɛrɛ fana kɛ nka kunu aw ma ye aw tun bɛ yen aw tun bɛ boli la nka anw kɔni anw ma aw ye ka sababu kɛ mun ye Mali bɛ yɔrɔ bi bi na mɔgɔ ye Mali dɔlɔntan kanu an bɛɛ lajɛlen kan ka se ka Mali cɛden 11 fɔlɔ mun bɛ don dɔlɔntan kɔnɔ an kan k'o don an kun na k'a sɔrɔ dɔlɔntan hali n'a kalo ma jɔ o k'a sɔrɔ ko dɔ labɛnnen don ka bila ka ban le 11 rentrant tous les bons Maliens doivent le savoir bien avant le match avant 1 mois nka bi bi na o tɛ anw na fɔlɔ dɛ anw ka 11 rentrant sara an bɛ bali an mana bali ka minnu ye terrain na olu de 11 rentrant ye a bɛ cogo min bi bi na Mali bi cogo min bi bi na Mali ni o man kan tuguni Mali ni o taabolo man kan bi bi na anw ka dɔlɔntan naw talan bɔ aw la aw bɛ se dɔlɔntan na jamana in ka d'aw ye a kanu yɛrɛ fana bɔ aw la i y'a faamuya je vais plus loin an bɛ yɔrɔ bi bi na hali maraka finma farasi sigi la n'o ye Mahamadu Kamara ka lamɔden ye hali ale mun tɛ kolon bɔlɔnko la ale dalen kan k'a dɔn a Mali ka 11 rentrant kɔni o ye nin de ye peut-être ndolan kɔnɔna na sisan an kɛlen ka cɛru 2 ni 3 lama ayiwa dɔw bɛ se ka don o bɛ kɛ balina ye anw na wali kelen ndolan gɛlɛyara anw ma dɔw bɛ se ka don o bɛ kɛ balina ye anw ma n'o tɛ Mali cɛden 11 o kan ka se ka dɔn Mali supporter bɛɛ lajɛlen fɛ dɔlɔntan dɔn b'a bɛɛ lajɛlen fɛ dɔlɔntan kanu b'a bɛɛ lajɛlen fɛ nka fo bi anw t'a dɔn dɛ Mali ni ne cɛden 11 mun kan ka don anw t'a dɔn mun de b'o se anw ma o ɲininkali o bɛ tɛngu mɔgɔw na o bɛ tɛngu dege karamɔgɔ de la dege karamɔgɔ ale de bɛ se ka an jaabi o la mun de bɛ ka nin s'a ma bi dege karamɔgɔ a nalen
ni ma fili ni jeli amadu hakilu kayi hakila ayen do la munun ke hakila fani bi fla ayo ke sikira la sinyekili ni nga jatu kayi de mbise ka fili jimi ba de sadi flani bi fla ayo odeke sikira la sinyekili kamini anana malikuna nga ko mi kata tabulo muna antika afamu kosobe tuguni akadanye akayelema don ko lo akayelema don tabulo ula no oyidi erik sexual no anga de karamo yi kunu mbitla ka fo tuguni akanyuma kelen dola kasobe kan dulan nana ga ambulo wati muna aye chefla munun la don ulu chefla u donc ulu yu ujija ulu uje ni yorofin atukomi to tu fena de to tu mufena na ulu chefla yara fana joro tu biyo no bulungani kili o ti beleta no o kera jabate ani kambodi duniya ulu donadi ulu kera remplacer o doni ulu de cherulama na aw ma cherulama ni automatiquement on était déconcentré même pas 3 4 minutes c'était égalisé Mali Centrafrique ani match nul ke en fait autrement match nul ke len ko fait aywa anga kuru okoni anyanga machine calculer otani ngansigi en commencer ameka calculer autrement Comore ni Ghana kan nyon sorobi autrement ni Comore ye Ghana goshi abiketa ni Ghana Comore goshi abiketa non ni Comore Ghana machine nul ke o le kadana ka sabuke abeka 4.4 points et auta an wasira la de Comore ni Ghana kan dola ni yai an ma an chesiri ka ta an sigi ko on dola nyenyini ayi ande manjo anjo rola na anjo na anyanga kuru woro takaba an fe no me mabla ma wereta jati na ya an ye kam ma wereta jati an de ma anje ni yorofi nga nimbe ndalon tan doye balonta nimbe le jeli ya adoye mbento ni na dimsenu ka fa mbena me yano che ndalon yere bele jeli kono ndalon yere bele jeli kono muni ne farfa ko sebe ne jeli amadu ne bala na che e bala che e fana bala parce que na fora ko ne bala e bala na fora ko malu supporteru on ba an yere ya kono an supporteru waliyata ninka Centrafrique o segera kunu amabe amabe jili amadu ma o kana nyinande Centrafrique an dola atuma ngata fe malla koy atun kanga ta tan yoro mina odi Comore mais an nganyemo ya alla ni Centrafrique o fe ko ayo jija ngana dola nta an fe no atuma abu obike ko sadi ambu reswa alela autrement retour là abita ku fi no soro o ko terena emurugila abu comme retour kera avant aller o de ben kanye na for ulu sonuma mune u soma keleya bonye ko nyontala ani nyon lame ni asporteru aw masika dowere soro ni nga tan numbo ni gongora ye katu bon ni jimana ye ni nga tu bon anya nga chirulama anya anga donke ulu nga chirulama autrement ulu na mara odeya ubuga donke ke exe Mali ma temeni yore kan am yore bibel exe Mali ma temeni nouveau ina ka fo malien de ta ça dit joueur bon dans longtemps qu'on a ka supporter ou vraiment ça m'a dépassé sincèrement je suis désolé Centrafricain ambe ya fani ulu de fait ou ka sabali ala kama akira kama na malien an nyina na jona an supporter mun tumbe terrain kono kunu na anyi Centrafricain nanyu uboni jisasi uye nanyu uboni gongoro uye oui hanni Mali kan ata match retour la ke Centrafrique an tuna ta koyi na an tana antabaliya malien munu be Centrafrique exe ubina atu lawa ala ka kisi kan tanga jurusara na abzudo no kono exe adaka de an nawa ngokana nyina de hali anga match ko yere bala exe mo bi yala farafina ka malien dembo wa an nyongo tungana kante tungaranke an nyongo tala fiu exe anga kan ko juguta ka ma segere an faso lawa ayi an manko ke ay sabali an bele jile bi tunga de la aw kana an kungo geleya Mali yoron bibina fuy manga fo Mali mani to nyumante fuy manga fo Mali ma ka fo ko Mali ni nyuma mbayinke aforo ko Mali ande ben jamana yi jetiga jamana yi aunde kodla jamana yi aunde nanga dumi ka aunde fe nanga fo ka aunde fe ni njugo man yi anga supporter lo to ma fota kalundo wa fota mutu fo kalundo wa tari Mali tiende wi Mali ntaka boy kana Mali kora de yewa na supporter vraiment njigina auna an supporter anyi kokolum badike anyi kojugu badike ni nyowere kana an zoro ya ni ginye wilike aw de ko mbele jere nyagami machi ni yere amane jir amuru torafiu amandegu ndolanta o ya doyo ndolanta e fen sabade sibaya flani bin wali kelin sekakila semake auna kurnani ba awmulo otma an kemeka an to kemeka masimu bla fo machine nu pousser wilala amasun amabo bisawa kamun suranti ka calculer wa Ghana ni Comore ulu kan jouer
plus moins égal, si Ghana a fait victoire, fait 6 points, moins, si Comore a fait moins, si Comore a fait défaite, ça fait 3 points. Or, Comore et Seba sur Ghana Kambi, Comore Uluta, point, Comore a 6 points, Anga pour la, Comore les premiers, Mali les deuxième, nga man jigi tigɛ nga tɔn na ka sabu kɛ n b'a dɔn kɔmɔro an b'u gɛn k'u minɛ ni ka tɛmɛ u la bɛɛ ka ban ala ka sɔn ni mɔnjɛ nin kɛnɛ ka anw bɛ taa ni ala sɔnn'a ma mɛ an k'an jija an ka ko in kɛ ni hakili ye dege karamɔgɔ n'o y'a sɔrɔ a bɛ ka f'i ye de ko i ka nin cɛnin ta diyagoya bɔ k'a fɔ an ye joona dɛ an b'a kɛlɛ daminɛ ka sabu kɛ o jogo in tun ma an na ka kɔrɔ a bɛ yen fo bi wa ala de b'o dɔn alahu alam n t'a bilaman dɔn nka kunun u tun bɛ se ka cɛnin de jiri la diyagoya f'i ka nin ta n'i mana jateminɛ an ka kunun donna kɔnɔ animation offensivement zéro. Animation offensive zéro. On va donner base Chamachedi. Chamachedi qu'on a mis dans organisé. Ninga couloir soit la couloir où il y a au béta d'action ou le qui a kirulama. Mais comme on est centrafricain dans la qu'on où il y a Chamachedi boss on a complètement. Comme Mali tout complètement ni Mali milieu qu'on a abandonné Mali dans le tas de boulot. Il y a là tout nous. Mais en faisant quoi? Qu'est-ce qui est passé juste? Ni milieu c'est que boss Mali là. Surtout Mali qui a le meilleur milieu du monde. On me laisse que boss en faisant quoi? Ah, Baladjir Amadoula. Nga, côté Balaga qui mani me, ma me balola ni mena balola, iba belegire, iba a belegire me. Ayo, comme il y a fait un chocomina, ayo, alhamdulillah, an a chédé, an a démission, mon massan, dans le boulot, la sora, ou mon santan, ou l'ouvla. Bi, en Mexique, à nous, yon zoro. Ayo, famille tu es, 8e final qu'on a. Donc, à la sona, an y seba sur Oluka. Duro ani Foufaraki. Autrement, Mali a un qualifiera, kata quart de finale là. Quart de finale là, on est déjà nyon zoro. Mali ni Maroc, on est bien nyon zoro. Autrement, kabe sibir doma, n'gagne temps ani flama na kalaso wati muna. Farja kamano ba fumuma ko 12h, do kama ko midi. Nala ka jaye ani Maroc ndula abike kabe o watima. Anga dimisi munu be Indonésie mondial phase finale là. Kade nunu. Donc on a la dimisi nu folite awye ka sabu ke nangamba aw fo doro amba akwa barakinye aw de kere nyonte nyomadaye aw nga kunu flani bin dimisi aw de nana ka aw la nyina ninko donc aw tuna sego dun kuma na abada ninka bo otuma ka soro foli ma de aw ma sumana kulubali ka foli de alima basara touré nyina maka ali de ko ayo kere ra sekuma sirishila ni ali président du comité de génie ali fana ka foli biya no ka soro amma nyina aw bara nyogo nko no ye Mali info Mali futu mawye olu bi kene ka yino donc Ibrahim Yarango ani a barke nyogo no o Julie olu ba kene ka yino ambu foku wali nyumondo ka sabu ke ma bara nyo o yi doye donc no otara jamana ko la yoro mina ni ibika kuma ni ka kuma o yoro kan aka ika fuli du uli yere fanama donc vraiment dimisionu amba fuma bravo vraiment ambe quart de finale là mais Mali ni Maroc kelen ka nyon soro oni Jil Amadou amma bema ko sebe ka sabu ke ne sago de farfi jamana flat tun ta nyon soro final la na akoy mi kata tabulu munani nye ni ani Maroko mana nyon soro jako ya farfi jamana kele ona boala joni be ga bobaye Maroko ona boala ni alaka jaye otuma Mali ko ni on beta ni alaka jaye inshallah donc halsa ka fo awnyana kunundula aywa kobate kasabu ge competition a damene de dum competition damene de dum no kera anga Mali ni South Africa ndulay competition damene dum nga ko kamini amadafiri wati munade amba akumake minen jengena amabon alaba minen alaba ala ana purukota ambulu ala kana awunga minen purukota ambulu ala ka songa sheke Mali taye ala ka songa Mali ka qualifier kata mondial keneka ya rabbi nyinan kani Côte d'Ivoire ala ka don awunga segala anyi semu ye anga dimisunu koro kunu an yere an jigitu nyini ka tike mais dans longtemps do ni bele jele ya adoye an bon an chetani kiliye Centrafricain ulu farana ulu chetani kiliye donc bele jele ni ka fere bele jele ni hakilina ye bele jele ni i ka se ba sorli donc se maka an fi no mun ba bali an tuna se ta Centrafrique so fi no ni ka se soru kan kata komo soru fi no ka se soru kan Gana bina an fe ka se soru kan ni bele jele mi se ka ke dans longtemps do nga vraiment mba fo anga de karamo ni olu sexualier vraiment o ka tableau o ka fle o ka fali sincèrement anga kunundula kamini eriki nana anga kunundula nyon dolan kulu amata kamini anana Mali kuna kunu nyon dolan kulu amata ça dit je dis bien animation au milieu offensif animation 0 sur 0 égale Foufaraki mais c'est kaka anga baji anga chamanche olu de bin dolanta
ni k'a k'u sago ye a di yan k'a d'i ma kɔnɔna na sisan n'u mana dɔ la d'i ma a di yan k'a d'i ma kɔnɔna na sisan n'u y'u ɲɛ kɔrɔta n'u y'a sɔrɔ kɛrɛfɛ bolo min bɛ yen nɔ n'o labilalen don n'o ye couloir ye dolan bɛ d'o ma n'o mana maa kelen jɔsi ka fila jɔsi o tuma o b'a bila ka taa o tuma aksiw bɛ yen nɔ olu bɛ ciru la ma waati dɔ la yɛrɛ ni anw ka miliya y'a yɛrɛ sɔrɔ a mari yɛrɛ a bɛ k'i ɲɛna ko a mari ko attaquant don a bɛ k'i ɲɛna waati dɔ yɛrɛ ko Massadio Hayidara ko attaquant don nka an ma se ka nin si ye kunun ninnu si m'u yɛrɛ sɔrɔ a défaut ye mun de ye a défaut bɛ an ka milieu de la o milieu animation zoro camancɛ la anw de ɲɔn tɛ anw de ɲɔn ma da nka kunun ayiwa Centrafrique olu ye ŋbaara da anw na camancɛ kɔnɔ donc en un mot an ye mun fɔ mun dɔn an ŋɔnɔ kunun o de tun ye nin ye ka bɔ ni ka limanaw ko ayiwa k'u ladɔnni aw yɛrɛ ka faamu cogo la ka segin a kan vraiment félicitation ale ka di félicitations ale ka di u taara quart de finale la ni ala ma basi kɛ sibiridon n'o ye samedi ye à 12h nɛgɛ ɲɛ 12 an ni Maroc an bɛ masara ka sɔrɔ ka taa la ala ka se ka Mali ta ye ka bɔ kuma na ka fɔ